ala barika la an ye fɛn kura wɛrɛw sɔrɔ tugun Kidal récupéré kɔfɛ fɛn kura wɛrɛw bɔra an da bɛna se min ma ka maliyɛnw fo ka waleɲuman dɔn Mali waati kunkurunnin don an dan dɔ tɛ vidéo kɔnɔ an bɛ min fɔ bi min ɲɔgɔn ma deli k'a fɔ voilà. Aya a bɔra ka Boumabel Diawara ka kɔrɔfɔ mɛn sisan a bɔra ka fɔ sisan ko a bɛna ko kura de mɛn bi an b'a deli ka min mɛn o hukumu kɔnɔna na an b'a ɲini a fɛ a ka dɔ fara partage kan kosɛbɛ ka vidéo like pour que vidéo bɛ se ka stabiliser cogo min na Diawara e bɛ se ka tɛmɛ ni ɲininkali fɔlɔ ye. D'accord Boubou an bɛ taa Sénégal a bɛ semaine kelen ɲɔgɔnna bɔ fɛn min ye Macky Sall ale ye décret dɔ ta k'a fɔ ko élection min kun kan ka kɛ n'o ye kalafili ye février kalo tile 25 la ko o tɛna se k'a kɛ o kɛlen kɔfɛ Sénégal ale ɲagami na bɛɛ lajɛlen y'i bolo di ɲɔgɔn ma société civile fo ka taga bila politique mɔgɔw la ani ni étudiants ko a k'a kɛ a dati kɔrɔ la ko n'o ma kɛ ko u fana tɛna na baara foyi kɛ bilen syndicat ko k'u bɛ jamana paralyser sini yɛrɛ bɔl belebeleba dɔ kan ka kɛ wɔlɔfɔw fɛ yen Boumabel i bɛ se ka mun fɔ maliyɛndenw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɛnɛma Macky Sall ka nin ko in na. Bon, Mali même a assez de problèmes. Minga boni Macky Sall ninnu ta ye. Mais fɛn o fɛn n'a kɔlɔlɔ bɛ si mais i b'i da don a la. O de y'a to an b'an da don Sénégal la fitini. Sinon Sénégal dossier k'i b'a fɔ ko endofilima laban donnen don quoi. A kan ka laban min ma. Macky Sall ninnu bolo ko mɔgɔ man kɛkun quoi. Tu sais que Macky Sall ninnu bolo ko Afrique i b'a dɔn problème bɛ yɔrɔ min na les dirigeants de la CEDEAO et le peuple de la CEDEAO, il y a une disproportion quoi. Ça veut dire danfara de b'an ni ɲɔgɔn cɛ. Parce que jamanadenw hakili wulila ka sɔrɔ dirigeants bɛ sunɔgɔ la. N'o tɛ Macky bɛ ka min préparer a dɔnnen don. Aujourd'hui, Macky a pris un décret, il a abrogé un décret portant la convocation du collège électoral. Et ce décret-là, à tes élections annulées, à tes élections fait. Macky tɛ ka jugu ni coup d'état ye. Macky ye min kɛ, a ka jugu ni coup d'état ye. Coup d'état ko élection bɔra ma ka taa bila nin don na, Macky ta élection yɛrɛ de tɛ yen. Collège min yɛrɛ convoquera, Macky décret min y'o collège convoqué, Macky y'o de abrogé. O kɔrɔ, aw bɛ sigi don jumɛn k'ale t'o don dɔn ko fɔ n'aw sigira ka kuma. Donc ne tɛ Macky ta. I ye CEDEAO Bɛnɔ Tinibu bɔra i ye CEDEAO ye ka Macky sanctionner. I ye embargo sigilen an Macky kan. Parce que coup d'état min don France ka laɲini de don. C'est juste pour que bi Sénégal bɛ niveau min na a ka niveau de la démocratie Afrique de l'Ouest dugu tɛ min bɛ Sénégal kan. C'est le pays le plus démocratique qui n'a jamais eu le coup d'état, qui n'a jamais connu le coup d'état. Donc Macky ka baara ye mun ye n'a ko k'a bɛ ko dɔ kɛ Sénégal tɛna sɔn o ma mais a bɛ mun kɛ a bɛ situation de créer ka fanga de sɔrɔsi dɔ ma. O de y'a kɛ l'armée régulière du Sénégal olu ni garde présidentielle u bɛ ɲɔgɔn na u bɛ ka ɲɔgɔn fɛ. Parce que Macky b'a dɔn Bɔnɔ Tinibu bɔra yen Macky y'a ka famille bila ka taa min a y'a bila ka taa Maroc. Macky sait très bien qu'il doit passer le pouvoir à Macky doit créer des conditions de chaos. A ka fɔ ko non n'o tɛ mun raison de bɛ nin na. Élection ye campagne kan ka da élection na Macky ye décret kalan bi. O kumana an bɛ taa min? Mais a kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye par sabula bi bi in na Sénégal foyi tɛ Sénégal ta ye Sénégal kɔnɔ. A bɛɛ ne de y'a f'i ye. Sénégal foyi tɛ Sénégal ta ye. Mais o kuma surunman d'aw ma mun na bi a ye vidéo in ta k'a bila n b'a fɔ a ye mɔgɔ tɛ se ka ne sɔsɔ. I bɛ donso ye dugu bɛɛ la e donso ye Sénégalais ya. E donso ye Sénégalais ya. Bon donso tɛ Sénégal. Mun na? Bari sabula Sénégal wula kɔnɔna ye France de ta ye kungo. N'i y'a mɛn donso kungo de don Sénégal bisini i tɛ se k'a faga. Ça appartient à la France. La flore et la faune de Sénégal appartient à la France. Kɔgɔji ko tɛ, baji ko tɛ, ji météo ko tɛ, goudron ko tɛ, pont ko tɛ, port ko tɛ. Donc hali ni mɔgɔw b'u jɔ ko Sénégal budget dɛ Côte d'Ivoire budget a f'u ye ko ka taa lajɛ budget tɛ Sénégal ni Côte d'Ivoire bolo. Wari bɛ na cogo min na a bɛ taa France de b'u ka salaire ni fɛn bɛɛ bila ka na. France ka outre-mer de don quoi. Donc n ye min fɔ a y'a ta lajɛ dɛ aw tɛ donso ye donso tɛ Sénégal. Aw bɛ ka tout dun bɛ Sénégal. Bon ne de y'a f'i ɲɛna donso tɛ Sénégal. Donso il bɛ donso mais yɔrɔ bɛ fɔ Sénégal parce que Sénégal kungo kɔnɔna ye France de ta ye. Donc c'est pour vous dire que ninnu ye dugu de ye minnu b'u sigi k'u bɛ CEDEAO kungo fɔ. France y'a dɔn ni Macky taara ale bolo banna parce que mɔgɔw ɲɛ tɛ min na France ka influence bɛ ka perdu ka taa de. France ma Mali problème na a ma dugutigi a ma don Mohamed Sadar wulila ka don dugutigiw kan ko ka Mali deli.
l'ambassadeur de la France avait beaucoup de contacter pour que les gens soient Mali se rassigner tout. Donc on a donc bi comme c'est la Mali kono. Contrairement à ceux qui ont pensé que ni Sénégal ta ni France ta Mali ko bani. Mais bi France bi ka ta dugutugu de non fait pour Mali dit. Ugasi munga. Ma be fo makora ya. Ala be en ala de furu de ni kanun de. Ala be barka do jumela. Mais a te me kala ye. Président Bogotigini, Premier ministre Bogotigini, Bogotigini tan nan de buga mo fengo la, Godien tan nan, wera bugu wasona. Okuma ala ya kuma mi fo alquran kono, ala ya kuma fo bible kono, ala ya kuma fo linjil kono, ala ya kuma fo tawra kabara ce soir. Depuis 2000 ne be kuma kelen fina. Depuis 2000 où Charlie Hebdo, munu be dîner na gauche islam ala gauche to fo do dîner là. Depuis 2000 français Charlie Hebdo la de Charlie Hebdo ke ka imuge bo 2000 français ko bana tie kono. Wa mo ye français jenwa ke ita bana français ko bana di ni président nous nya sur ka chibonté kono. Donc Sénégal be mi donc daga na bi après la sortie de demain ma qui va se faire piéger ka kurta di ka abe faire fanga di sur ce dorema avec la garde présidentielle élément Maki sait très bien go de forêt Maki be fanga di ka so atisi Maroc ana me ka famille be Maki ka famille tara Maki ka fembe tara. Donc la France va continuer à éliminer les Sénégalais. Maintenant, sur la suite de Fangata, on va que Gabon tan yoy. Donc en ce moment, on a kaola. Démocratie de toi arranger oui. Moko bolokan de coup dougui. Mais abiu kuna ko démocratie n'a une vraie démocratie n'a jamais arrangé les occidentaux. Toi vous ma délégation a fait frapper la démocratie réellement. Parce que toi la démocratie sera enfin. Démocratie correcte dit quand tu prends les institutions de la démocratie, à frotter blouin, l'Assemblée nationale. Anga bois qu'on a la doutre là. Guatigouté, comment te Guatigouté peut te rouler d'outil faire? Ça c'est pas une assemblée, même si elle est traditionnelle, mais c'est pas une assemblée. Donc il faut fouba, fangani fouba, akela. Quand tu es mis donc, moi qui prépare déjà une transition militaire, c'est la raison pour laquelle avec un gros choukou là qu'elle est là. Mais à tes mis donc, il y a deux armées, la garde présidentielle et l'armée régulière. Mais à tes mis donc, n'a pas fanga de garde garde présidentiellement qu'elle est où la masse non, l'armée régulière ne va jamais accepter. Armée tous les valets de la il y avait tous les vassaux là vassal de France boulot à armée flafla de babé boulot armée qui le dougou armée qui le garde présidentielle. Donc moi qui vais passer les pouvoirs à un élément de la garde présidentielle à titre trop de nous mais comment le foyer vide parce que nous des foyers Ali Sénégal dit Sénégalais dougouba dio. Donc mais c'est quand même une fois mais aya ka fo Sénégal et événement que la communauté internationale allez Union africaine ou sima sanction ta Sénégal ka or que ni coup d'état que ra to la le fo be wuli ka konane bu ka masala ni fo bu be communiquer ka konane mais Sénégal ta na mo ko chama ko film lo parce que ko siti ka kuma mais ngo bonatini bu bora ko de foyer bonatini bu nyolu tale bonatini bu nunu nyaku kurita du dama do ni utale ndoro bengane do wanga jira communiquer minge bon ni tara ni fanga di ni sur la game nganga munde fo ambe baka ko communiquer dunga bonatini bu tara o de préparer taw c'est là où mo bla to de préparer o voilà o de do donc ni tara ma fota u ga jamana do ina tout la wa alu tout milika fo ni nganga jamana do na mfo non c'est là où mo to lo c'est là où ne voit que la France mais c'est là où to baka jashi kata fait Macky doit passer le pouvoir à un militaire. Mais pas qu'à de créer folon quand une session de créer. C'est la raison pour laquelle l'opposition maintenant veut s'en prendre. Il y a une akafanga di sorasi donc. Oh mais pour wala fo kanga muneke wala sa ube wulika jom kono na kwasi ka to ko. Ube fanga fanga di mima oba piéger parce que France c'est tout. France c'est ka tigi protéger parce que abi ine ko folo. Il va quand mais et c'est va kalama an kumbe et dien min kono. Beaucoup hier ça ok quoi dien ça fait quoi mimana to bu an kumbe et occidentaux te kono di. Ni mi u jobake. Mais bi abi kuna ko c'est la bipolarisation. Ni francité Brixibé. Donc population population do Brixibé les Chinois les Russes consorts et ma Russie drapeau car qu'on a donc les Russes aussi doivent venir en aide. Non on est abandonné de France mais mignon ngam dans l'Afrique non c'est France mais mignon ngam là qui va ni français armée ni armée ni pouvoir de la sur ce gars ma billahi na ta te sur quoi fait parce que t'es mieux de faire
o Macky Sall kelen o ye minɛ mun san a y'a san Ukraine de fɛ o minɛ kelen minnu fana bɛ o fana bloqué bɛ u yɛrɛ ka aéroport la des armements o ka bɔ yen tun Macky Sall yɛrɛ ka élément kelen bɛ yen c'est un Hollandais non c'est un Suisse o bɔra ka bila u ɲɛ ka taa minɛ san Russie la a ye avocat in ka plainte ta k'a lajɛ ne kumakan tɛ dɛ l'avocat qui a porté plainte contre Macky Sall a ta ka plainte ta k'a dugumala lajɛ donc Macky k'a dɔn ko il y a déjà des armements sur son territoire donc n'a bɛ se maabaw ye min fɔ a ye mais n'a ye fanga de sɔrɔ sika ma sɔrɔ sika in kelen tɛ se voilà aya o an bɛ taa ɲɛfɛ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ani Burkina Niger olu bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ ka wari bɔli k'a kɔnɔ AES wari an bɛ dakun jumɛn na wariko la ko Musa wariko banna wariko banna wariko banna Mali kɔni ta fanfɛla ta banna Mali fanfɛla an bɛ kuma o de kan Mali ta banna Mali ye système min kɛ yɔrɔ wari ni n y'a fɔ ye k'a fɔ k'a bɛ bɛn un Sahel bon an ka kɛ un Sahel ye n tɔgɔ tɛ Sahel quoi a un bɛ bɛn CFA wɛrɛ 1000 francs de ma n'o de fina CFA 1000 francs a bɛ bɛn o de ma maintenant a kɛra cogo di le Mali a consigné les ressources maintenant des zones conquises donc ça veut dire que an ye ressources min di n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa bɛn États-Unis ta ma 2500 et fait 8000 États-Unis 8000 tonnes n'i y'an ka ressources bɛɛ consigné ka jateminɛ k'a fara ɲɔgɔn kan à peu près c'est la moitié de 8000 tonnes d'or parce que Mali ye métaux rares minnu kun bɛ yen n'o découverte kɛra Kidali Mali y'o fana consigné k'o fara a ta kan donc Niger Burkina olu bɛ min di ani Mali bɛ min di kelen tɛ mɔgɔw ma nin yɔrɔ de jateminɛ o de y'a kɛ les gens ne voient que l'or mais alors que n'i ye ninnu ka AES wari conscience jateminɛ fɛn wɛrɛ b'a la min ka bon ni or ye ah non n ko n bɛn'o de ɲɛf'i ɲɛna sisan fɛn min yera n bɛna a bɔ k'a d'i ma nin ti maa si bolo ni ne tɛ Kidali minɛlen kɔfɛ k'a daminɛ ressources minnu bɛ an ka kɔrɔn fan fɛ Mali y'o de ta k'o di donc maintenant an ka ressources minnu bɛ ka taa vers le sud vers le centre an yɛrɛ b'o bɔ k'o ta ça fait Mali ye segin min kɛ a tɛ se k'a la ka sɛbɛn Kidali récupéré kɔfɛ à 100% on a fait la prospection ressources minnu yera ressources minnu bɛ yen k'a daminɛ ka yɛlɛn ka taa o ressources in de barika ka bon basabula lithium b'o la uranium b'o la or b'o la zinc b'o la et puis les 5 métaux rares o de yera mɔgɔw ka a liste lamɛn n bɛna kalan mɔgɔw ka liste lamɛn min yera Kidali n'a kɛra sababu ye ka wari yɛrɛ tɔ sankɔrɔta uranium kɔfɛ min tɛ sɔrɔ o kɔfɛ découverte fana kɛra tugun Tantal ale fana yera Musa ale bɛ kɛ diɲɛlatigɛ le stockage de l'énergie ne bɛ fɛ ka énergie mara ale bɛ k'o di u b'a fɔ ale de ma ko Tantal fana kɔfɛ min yɛrɛ b'o dɔn o ye beryllium o beryllium ni ale bɛ utiliser ale fana métaux ɲumanba de ale bɛ ka satellite ni avion avion ni équipement électronique ça fait avionique min bɛ don avion na avion yɛrɛ cerveau de avion bɛ pan sanfɛ ni fɛn minnu ye o daluwa o de b'olu la n ko an ka bon ni sanu de an ta la o kɔfɛ troisièmement jumɛn bɛ yen cobalt i b'o ale dɔn déjà ale électronique minɛnw ye ordinateur ni téléphone ni fɛn ninnu min bɛ k'o dilan cinquième ye jumɛn ye palladium Mali t'a la donc k'a daminɛ Sikaso ka na Kayi ka b'o la ka na Mopti ka na Segu ressources fɛn fɛn bɛ yen olu bɛ nationaliser k'o kɛ jamana ta ye o y'an ta ye sisan an yɛrɛ de b'o bɔ ka sanu bɔla jugu ninnu gɛn ka taa donc ressources minnu bɛ yen ka taa côté yan fan fɛ o consigné ka ban donc i t'a mɛn bilen ko kɛlɛ kɛra Mali la parce que sabula diɲɛ mana ye k'a fɔ ko nin de kɛra ka wari yɛrɛ garanti donc u b'a dɔn k'a fɔ perte b'olu de kan i bɛ Mali terrorisme ko banna san pewu c'est pour cela Mali ye système min kɛ mɔgɔ ma deli ka ɲɔgɔn ye k'a tila fila ye fɛn min ye côté nord ye k'o consigné côté sud o bɛ exploité an tilala pewu a été nin ko n bɛ ka kuma de ɲɛf'i ye donc bi bi in na
ni CEDEAO dugu kelen ninnu de bɛna to ji la u natɔ Mali la par sabula san 5 ni anw talen de PPP i miiri 1000 francs c'est pas 1000 francs euro 100 ani buruburu a bɛ bɛn o de ma euro 100 ani 40 ani buruburu a bɛ bɛn de ma a bɛ sapula un Sahel a bɛ bɛn euro 1 ani 40 ani buruburu a bɛ bɛn o de ma a bɛ bɛn dollar 1 ani dɔrɔmɛ 80 ani dɔrɔmɛ 8 ani tama buruburu a bɛ bɛn o de ma mun tora tugun i miiri an ka politique de développement dɛnɛ tɛ fɛnɛ bilen ni n ye météo radar mun fɔ ni ne yera Kidal voilà les 5 météo radar ni ne yera Kidal an ka tagali kɔfɛ Kidal minɛlen kɔfɛ ni ne yera bon c'est fini diɲɛ mago bɛ nin de la bi ni ne ka boli sa min mɔgɔ caman fana mun sigilen b'a kan ko yalama est-ce que an bɛna se ka fɛn bila an ka wari kunkɔrɔ min bɛ se ka an ka wari non ni ne bilala kunkɔrɔ ka ban ko n ka tɛ se ka lakali a kɛra jibɔ de a kɛra jibɔ de c'est a kelen n'a fɔ i seba kalaba n'i ka ɲama in kɛ wari consigne nin si kun tɛ bɔ Mali kɔnɔ tubabu de tun bɛ nin bɛɛ bɔ ka nin bɛɛ bɔ an ka sanu na ka taa ne ye nin fɛn minnu kalan ye sa i tɛ nin ye diɲɛ dugukolo foyi kan ni diɲɛ dugu naani nin bɛ diɲɛ dugu naani de kan ne bɔra ka fɛn minnu kalan ye Mali y'a dugu naaninan ye et le Mali est le 5 parmi les 5 plus grands producteurs mondiaux de l'uranium et de lithium. Mali grâce les 5 grands producteurs mondiaux de lithium et de lithium Mali bo o tukuduru la Australie an ni Australie de b'a fɔ bi diɲɛ kɔnɔ Europe tɛ dɛ an ni Australie de bɛ sigi bi diɲɛ kɔnɔ i miiri bi Indiens ni Brésilens de filɛ nin prospection na nin k'a daminɛ ka na Abibara k'a yɛlɛn ka na fo sanfɛ investisseurs bɛ fan bɛɛ fɛ Iran m'a f'i ye Iran bara a bɛ bɔra Iran o don u ye mun fɔ a ɲɛna Iran dit qu'il est prêt à donner 300 drones de surveillance 300 drones de surveillance Iranium dɔrɔn kama nka mɛ diɲɛ kan ta ye Maliyɛn k'u mun dɔrɔn san 2 i t'a mɛn tugun i b'a mɛn de ko ko mɔgɔw b'a la ka sa Mali u bɛ ka sa min k'u bɛ ka sa ji la u t'a Mali la a daminɛna o wariko kɔni kuma banna planche à billets tɛmɛna pepu sisan kɔni a bɛ ani ka wari kɔni wari kuma kɔni bila o banna a banna pewu fɛn minnu kan ka bɔ Mali la olu dɔnna Burkina o ta k'o to Niger ka yɛrɛ bolo mais Niger ni Mali jara fɛn kelen na o de jara ne n'a bɛɛ ye uranium. Le Mali est la deuxième réserve de l'uranium mondial. Réserve mondiale deuxième Mali de fana o ye Niger est premier olu fila jara ka kɛ kelen sisan. Tchadi o de y'a kɛ l'autre jour Algérie était obligée ka terroristes bila ka don Niger. Le Niger a attaqué par exemple u y'a attaqué mun na parce que ɲininikɛlaw tun bɛ Niger ka na Mali Niger ni Mali dancɛ la u nana ɲinini kɛ foyi ka munumunu ka taa e ni ala cɛ premier deuxième mana fara ɲɔgɔn kan uranium na diɲɛ ma ban le premier réserve mondiale le deuxième réserve mondiale olu fila ka fara ɲɔgɔn kan n ko l'AES c'est l'avenir du monde AES ye diɲɛ siniɲɛsigi de n'a fɔra k'i bɛ bɔ AES la o ye kelen diɲɛ banna de yɔrɔ a bɛ wuli fɔlɔ e ala tubabu ni tubabu filɛ nin ye bon n'i kɛra AES la n'i bɛ tɛmɛ a bɛ fɔ de e ala AES mɔgɔ filɛ mɔgɔ bɛ boli de kɔ e k'i miiri les 5 métaux rares on n'a pas besoin ka daminɛ Kayi ni fɛn ninnu ni ka taa olu bɛ kɛ jamana yɛrɛ ta ye sisan ani dugusi jɛto ye o tɛ AES ko ye o y'an yɛrɛ halala de mais dɔ in an b'o consigner an ka wari kama cɛ mun ka di ka nin bɔ Kidali minɛli ye min ɲɛ anw ye diɲɛlatigɛ la Kidali ni Tɔnbɔ c'est Kidali minɛli ye min ɲɛ anw ye diɲɛlatigɛ la san 30 mɔnɛ an b'a bɔ san ni nin kuma kan e kuma kalama ko nin bɛ Mali la e kun bɛ nin dɔn wa a kun bɛ nin dɔn wa bon nin bɛ yan tubabu kun bɛ nin bɛɛ bɔ ka taa n ko Faransi ye mɔgɔ de ci kan ka kɛ ala kama kan ka sabali dɔw yɛrɛ kun ko wariko in na k'a bɛ sogo la dɛ o banna wariko kɔni o banna pewu o banna. Ok, Boubou, en fait, Sanugo domaine kɔnɔna la, an y'a ye k'a fɔ ko Mali armée tɛgɛ da sanu bɔyɔrɔ ba dɔ kan nka o raison kɔnɔna la ko yɔrɔ in kun contrôlé don ayiwa groupe armée mɔgɔw de bolo a bɛ san caman bɔ ko mais ko Mali armée ko i bolo da ko kan i bɛ dɔ kalama nin information na. N bɛ belebele yɛrɛ kalama o la kɛ n bɛ dɔ kalama cogo di an ka mission ma k'o de ye wa an ka mission yɛrɛ ma k'o de ye wa
Inataha mission kɔfɛ Mali tari bolo da ni mine belebele de fɛnɛ kan ale de fɛnɛ c'est le plus grand réservoir d'or de l'Afrique de l'Ouest. Mali tigɛ d'a kan o de fina ngo on a eu 11 mines d'or mine kelen kun ye 27 kilos par jour an ye combat mu engagé an b'a dɔn an ye combat mu engagé an b'a dɔn donc u y'a essayé k'a fɔ k'u bɛ résister parce que c'est des militaires algériens u déguisé dans les Mauritanie k'u bɛ fara ɲɔgɔn kɔ ka na a su tɛ se ka lakali u y'an bisika da u kelen k'an bisika da kuma min na an y'an pan ka k'olu bɛ reculer e bɛ reculer bɛ taa min est-ce que e kunkolo bɛ yen est-ce que e kunkolo bɛ yen u jeli bɛ ka su ɲɔgɔn ɲɛ la de k'a bɛɛ faga k'a ban u jeli hadamaden u jeli bɛ ka kɛ ka ɲɔgɔn ɲɛ jateminɛ plus de 300 armes PKM an ye min récupérer 300 armes avec des tanks et puis bêtes qu'ils sont u ka tanki binnen kɔfɛ tugun o y'a sɔrɔ troisième groupe parce que n'u bɛ mɔgɔ attaquer u bɛ attaquer 3 groupes de bɛ na 2 groupes avancés 1 groupe de soutien groupe fila yi avancé tuma min na an y'o neutraliser k'o ban k'a sɔrɔ mankan ma bɔ k'a sɔrɔ mankan kelen ma bɔ donc groupe dɔ in de ka weleli kɛ tuma min na ka position ɲininkali kɛ k'olu kan ka kɛ cogo di an k'u ma position kɔrɔ a y'a kɛ ten a ye planning kɛ cogo min na a y'a kɛ ten u y'u fiyɛ ka na an y'o fana jigin hali cɛ kelen ma bɔ a la k'an ka mini contrôle ta maintenant k'a sɔrɔ mankan k'an ka da bɛɛ ye cɛw cɛ ni marifa b'i bolo hali kulonkɛ la bila parce que dɔw kun b'u yɛlɛ ka na ni marifa ye u bɛ taa ni marifa ye kungo kɔnɔna fɛn na hali ça va hali kungo sogo faga marifa a bila armée ye yɔrɔ contrôle ta o mini fɛnɛ farala mini dɔ in kan o ye mini joli o tɛ mini 12 ye Kidal 11 Gauta in kelen fara o kan Inataha mini fɛnɛ fara o kan o tɛ mini 14 a bɛ mun wɛrɛ nɔfɛ anw mana fɛn fɛn don o kɛlɛ la an m'o bɔ wa alhamdulilahi rabbil alamin an y'o sɔrɔ. D'accord an bɛ taa ɲɛfɛ an ye information dɔ sɔrɔ k'a fɔ ko fɛn min ye Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye k'u ye citerne dɔw san ka don n'a ye an ka jamana kɔnɔ ko ka kaɲa ni énergie ko problème ye yala Bubu i bɛ dɔ kalama nin information na wa. Non mais gouvernement se ka si kɛ mɔgɔ minɛ datugu na o. Gouvernement se ka si kɛ gouvernement de bɛ boli opérateur nɔfɛ gouvernement yɛrɛ ye citerne san. C'est vrai ni ko bɛ Asimi tɔɔrɔ bi énergie ko in de don a bɛ danna a bɛ ɲini n'a ye le gouvernement a acheté 400 citernes. 400 citernes. Ah non, nin tɛ mɔgɔ si bolo ni ne tɛ 100 donna 300 ni Niger attaqué tɛ o fana tun bɛ don 400 citernes. Ka fɔ k'a citerne san fɛnɛ ka fɔ k'a ka don n'a ye Mali la o tɛ dɛ ka citerne san direct k'i kelen ka taa Niger. Gouvernement yɛrɛ bɛna don gouvernement ma ka tɛ ka bɔ nin sanfɛ o kuma bɛ chantage 400 citernes au bɛ yen donc maintenant le premier de ce mois Irisiw ka fil fɔlɔ bɛ na o fana banna ka ban les fioles Irisiw ka fiole fɔlɔ o b'a sen tuya le premier de ce mois net du mois prochain plutôt le 1er mars à 8h o bɛ don yan cɛ ne ye min fɛ a bɛ diya o ye fiole fɔlɔ bɛ don yan 400 citernes na ala sɔnna ma an b'a dafa 1000 la c'est fait carburant mina Mali la 300 mais avec le Niger on n'a pas besoin avec le Niger a b'i kunna Sénégal bɛ na carburant ta anw fɛ yan k'a bɔ ni pɔrɛ ka taa feere Gambie est-ce que a bɛ ko jan tɛ koyi ne bɛ fɛn fɛn fina a y'a mun kalo 6 dɔrɔn ni dugu ninnu o de kan ka taa ninnu fɛ yen ninnu de bila ka na carburant ta anw fɛ yan parce que ni Niger ka carburant feerebaga fɔlɔ bɛna kɛ jɔn ye Mali Niger bɛ k'a di a b'a da anw ma 300 200 250 suivi k'an ka moyen de transport dɔrɔn bɔ ni n ka tilala de k'a fɔ bilen k'i b'an ka citerne minɛ fɛn port la Lomé port ni Côte d'Ivoire port ni Sénégal n'o banna citerne sanna dɔrɔn ka bɔ garage la Mercedes garage la k'a bɛɛ bila ka taa fɛn fɛ yen chinois sabu ne ko Mercedes garage chinois i y'a bɛɛ ta dɔrɔn ka taa bila Niamey 100 donna attaque kɛra entre Niamey et Algérie ni ye Toulouse attaque in fɔ o ye 300 bali 300 fana wulila olu kan ka wuli sini ka sira ta donc 400 o bɛ nali gouvernement yɛrɛ ka halala citerne a yɛrɛ halala citerne non cɛ ne ka min ɲɛfina fiole fɔlɔ bɛ don n tɛna da don
énergie dossier ko ne ndabo ala quoi mais ni kuma teme sera de ka gouvernement ka volonté affichée ntenda do énergie ko kuma ina quoi mais même ka gouvernement ka volonté de fina o fone bara bana che bara de be sena boy bara di bi ka ke jamana en kono c'est transition be bara de la fo ka do ka be bara la quoi aya mu doni doron quoi et Mali il faut prendre le ratio on a que combien ni anga sur site ka nga dugulu fa sata kalaje il sera de ko Mali armée de balakanke ni Mali takalaje le Mali a à peu près 12 000 villages au 12 000 villages min fleni ou ka janogona donc il sera na village kele mine ka attaquer ka ko beke Mali sécurité problème au de mo du ka janogona buda au dedu c'est pas facile ka Mali sécurité de Mali armée be fou de armée be fou ni ni ndi France armée ma so so mo be fa wulu donc bibina alhamdulillah rabbil alamin antalo bara fenela au citerne nous au lieu de fenela dona voilà ok vous sigi avec nga ci akunjaro la pour woni o kunye aywa coupe d'Afrique ale kunjalo ko kunye fami match akuma ke Côte-d'Ivoire ale ni Nigeria ni nyote ala ya ke balonta abana fla ani kelena kata Côte-d'Ivoire kanuna akuma chale no doko ko na marakera doko ko arbitrage jura Nigeria ka bela jala ita fo e pour moi bali yere ye match suis kadamna damna fo kata bla labana ibise ka mun fo malien de ye Mali ko na ni Mali kanama Côte-d'Ivoire ka kanin ko la donc Côte-d'Ivoire mingeni ame Côte-d'Ivoire féliciter bara mikara parce que Côte-d'Ivoire exemple ira mola o exemple est mouillé Côte-d'Ivoire ya ira bela yani kita ka équipe glay il va arbitrer ça arbitrer ça o comme mo man équipe glay Côte-d'Ivoire avait l'équipe la plus médiocre mais Côte-d'Ivoire nani basé muga are wolodin no ya ka dugude mais ni Côte-d'Ivoire datimine kabir Côte-d'Ivoire ba tango kana aye dugu ci abli kuna arbitre gena ini Côte-d'Ivoire joueur arbitre ba do badi ala carrière bani ani war nga bo mne kata donc na Côte-d'Ivoire féliciter arbitre fene féliciter arbitre bébé fou kafo arbitre be vraiment yu ka barake mais Maroc 2025 de la be jouer Côte-d'Ivoire ka parce que Messi Tchama n'est pas à partir de la CAN de la Côte d'Ivoire à partir de la CAN de Côte d'Ivoire Jamana bi si ka réfléchir fait Tchama ne kan kan mi ngara Côte d'Ivoire abina kafu bla ka mesure Tchama ta parce que erreur badou ne kera il m'a RDC bolé action humanitaire là même quand ala madou il me Congo bala ka attaquer afficher action humanitaire ko afficher canal ma son ga photo bla mais bidoni Nigeria kelen nga bido Côte-d'Ivoire là ne bolongo Nigeria ko bido kafu président là faut kafu président kashi et nous sigino to ken fraficain ou frappe kashi là Infantino ou finito do don te bolongo non mais il va pouyer bido kafu président qui va président là donc ni balontain aya en son hakina quoi mugo bujo ko coupe d'Afrique tali nyangwa o nyamo ma munna billahi ta'ala coupe du monde me malibulu coupe du monde ne ba angulu voilà nini ko jane di bala chaque fois be mo woni nga coupe d'Afrique ni coupe du monde ko raydi abete balontain trophée de terre kidal de trophée ya en ma mission oni ga mission de gewa en ma Nations Unies de gewa ni Nations Unies gewa to coupe du monde wa bi RDC be yorom na ko bi ni ko RDC ka coupe d'Afrique ta ani fagale mi ka ke Congo o be jumenta bu ko me kele bani daga je coupe ko mais bi ala yo ka e yafuma barkani gain on coupe du monde d'état katakuba gain on ta ka ndata mo coupe d'Afrique no fait tout di coupe d'Afrique valait de 4 milliards ka nous on vient d'avoir à peu près 14 000 ka nga jamana ko mine ka kantai am nyenwa jona na nyongora mo coupe d'Afrique la ko ala en barka ban basabla ñu coupe du monde d'état et bi ku chien mu ko ngoro anu le gain il bi ka ta duru ta minu ngolo re o lo bi ka on de dili abi ka français mi abi ka ta ku chien français mi ngoro français de Mali deli donc anye coupe du monde d'état nous on n'a pas besoin ka même mo nyonga coupe d'Afrique no fait et coupe d'Afrique de terre faut arbitre ka demain biga à chaque match arbitre be gain arbitre de ligue na Côte-d'Ivoire kama atenani mo mi ngono ni Sénégal ga mi non arbitre be Côte-d'Ivoire match fi a be gain ko fait et bulu ko kuna wolo de ya donc on te blâme ko jugoya la coupe d'Afrique na fatangu kan amadelikata ni a meba ko kiyata ya je de la ka tadi amadelikata wata ni te fenchan mais anye coupe du monde d'état
maa min y'a ka jamana libéré n'a yɛrɛ ka fɛn ka mission onigène gɛn ka tubabuw gɛn ka takuba gɛn o ye coupe du monde de a trophée ye jumɛn ye Kidal o coupe b'anw bɔ wa anw tɛ ɲaga mɔgɔ ka coupe la wa mɔgɔ juguya t'anw na n'a y'i diya dɔn kɛ k'i sen kelen kari i y'i yɛrɛ ye coupe d'Afrique ye coupe sɛbɛlama ye wa fɛn valeur bɛɛ fɛn bɛɛ 4 milliards an bɛ taa dɔrɔn parce que n'i ban ka taa i bɛ sanctionné o y'a sɔrɔ an kun Mali kunkɔrɔ bɛ Mali la min tɛ nin ye o. dɔw b'a la k'a dara ko kubu ka dara zone CEDEAO la dɛ o kumaw fana bɛ ka o bɛɛ CEDEAO kungo de ye kɛ a danna arbitre zone arbitre de la arbitre de bɛ fo kubu kani yɛrɛ bɛɛ la arbitre de y'a bɛɛ cɛ n'i y'a mɛn ballon contact don i tɛ se ka maga mɔgɔ minnu na u ye Nigeria attaquant in na énervé ka cɛ le monsieur n'a ye magara ballon o b'a fiyɛ fo a tɔgɔ de Osimhen ma ok fo k'a la énervé donc nin tɛ ballon tan ye mais i bɛ arbitre fo dɛ. Mara ni y'a fɔ i bɛ arbitre fo dɛ arbitre bɛ fo nin kan na arbitre bɛ fo arbitre ni baara arbitre de ko o de to minnu ye nin kɛ ko Côte d'Ivoire tɛ coupe ta u kana u ma kuma jugu fɔ dɛ minnu ko ni Côte d'Ivoire coupe ta k'u tɛ halala ye bi n'o ma kuma jugu fɔ parce que arbitre de coupe ta parce que olu kun bolo ko jeu de don jeu tɛ dɛ ni arbitre donna jeu kɔnɔ o t'a bannen ya voilà an y'a ye k'a fɔ trophée diyɔrɔ la le vieux Ɲamakuji a y'a terikɛ fana invité ka na an balo Sisoko ale fana a yɛrɛ tun bɛ yɛlɛ la i n'a fɔ ale ka jamana kun t'a la k'a sɔrɔ a ka jamana yɛrɛ bɔra premier tour la mais a content ni Côte d'Ivoire ka nin coupe tali quoi u ye fɛn dɔ fɔ an ye quatrièmement na ko complément d'objet direct an bolo complément de ye quoi complément ale ye complément d'objet indirect yɛrɛ de ça veut quoi kabiri k'a bila CEDEAO président a ma foyi ta mais a bɛ mɔgɔw ka kɛnɛ kan dɔrɔn hali armée t'a bolo CEDEAO de kelen bɛ k'a fɛ walayi 600 éléments un bataillon dirigé par un officier burkinabé o y'o bɔ yen sisan ka na ni togolais de k'o bila bataillon kɔnɔ même armée même sa propre sécurité CEDEAO de b'a kunna ale kɔni bɛ wele ka taa wale kɛnɛ de kan a bɛ tɛgɛrɛ fɔ a yɛrɛ tɛ a tɛ kulu ale ye complément d'objet de ye quoi ne t'ale jate ye dɛ ne t'ale jate ninnu yɛrɛ bɔ kubu yɛrɛ y'u ma dɛ kubu ni b'u bolo nin yɛrɛ ɲɛ b'a la donc an tɛ nin jate coup demande de b'anw bolo olu ta tɛ loloni yan kalo de b'anw kunna an ka jamana kunna kun an y'a récupérer o de b'anw intéressé vraiment k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'a fɔ a ye sini dossier corruption concours de la fonction publique donc awa o dossier complet mais an bɛ bɔ n'o ye a k'an bɛn sini